O la sa mi do ke kola kan so hakili ɲuman na ni do belebele an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'an sɔn hakili ɲuman na ka sabu kɛ hakili a ti dan ka k'a kɔrɔ bɛ siɲɛ o de kama an b'an sigi nin kɛnɛ in kɔnɔ yan k'an sɛmɛnen to kodɔnnaw la k'an sɛmɛnen to kokɔrɔdonnaw la k'u ka dugawu ɲini ka manganiya ɲumantigiw ka dugawu ɲini k'an mago b'u ka dugawu la su ani tile ka sabu k'an ye jɔn ye wa an ka fɔta yɛrɛ fɛnɛ ye jɔn ye koyi wa an ka fɔta tayɔrɔ ye an ka miirina ye miirina yɛrɛ fɛnɛ ye jɔn ye dali masa ale de ma ye et puis an bɛ sɔn k'an ka jɔnya yira Ala la k'an ka jɔnya yira Ala la ka tila k'a ɲini lamɛnjɛkulu fɛ k'an ka nimaniya ni o ye k'a fɔ k'an ye jɔn de ye Ala ka jɔn o tɛ juguman ye mais ka kɛ Ala ka jɔn jugu ye o de ye juguman ye min fɛnɛ ka ɲi ka kɛ Ala ka jɔn ye i jija i ka kɛ Ala ka jɔn ɲuman ye awɔ kɛ an sigira nin kɛnɛ min kɔnɔ ne y'a wele k'a fɔ ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ an ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ n'ale kɔni sigira a bɛ jan sa awɔ kɛ an bɛ di kana fila la dɛ dɔw bɛ se k'a jansa kɔbaya la i b'a kalama ko dɔw bɛ a mɛn sɔgɔmada in na olu b'a fɔ ko an tɛ jansa sɔrɔ mais i b'a kalama k'a bɛ tɛmɛ wula fɛ a tɛmɛnen wula fɛ dɔw b'a mɛn wula min na olu bɛ jansa kɛ kabako don ok kuma la i b'a sɔrɔ hali jansa yɛrɛ ci bɛ bila ka na ka taa sɔrɔ a m'a ye non dɔw b'u sɔn dɛ a bɛ fɔ nin de ma ko fadenya parce que n'i ye an ka mɔgɔninfinya ta k'a lajɛ i b'a ye ko an ka mɔgɔninfinya maninfin an mago bɛ a ka nafa min kɛ a tɛ se k'o nafa kɛ ka sabu kɛ ɲɛnamaya b'a bolo a kunjugu kan amidu ɲɛnamaya bɛ mɔgɔninfin bolo kunjugu kan dɛ wagati kɛra a bilenna Mali kɔnɔ yan jamana kantigi dɔ tun bɛ yan a bɛ tiɲɛ so bi Ala k'a dayɔrɔ nɛma Ibrim Boubacar Keita n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba de don a ko an ka fadenya dabila n ko Ibrim Boubacar Keita an kan'o dabila dɛ ni fadenya dabila la a ma ɲi dɛ n ko mɔgɔ ma n ko munna fadenjuguya ni fadenya tɛ kelen ye dɛ badenya o tɛ se ka dabila badenjuguya bɛ yen fadenjuguya bɛ yen badenya bɛ yen fadenya bɛ yen badenya ni fadenya y'an ka ɲɛnamaya sigikanw dɔ de ye mais fadenya ye mun ye dɔnkili dɔ bɛ da ko i fa ye laɲini min na duniya ko i ba ye laɲini min na duniya ko hali n'an ma se ka yɛlɛ olu la k'an k'an sigi a ju fɛ a dɔw ko k'o la ko mɔgɔw tɛmɛtɔ b'a fɔ ko n'aw yɛlɛntɔ tɛ k'a jigintɔ don non a ti mɔgɔw tɛmɛtɔ nɔfɛ dɛ ne ma se ka yɛlɛ sira yɛrɛ i denw na sira yɛrɛ i mɔdenw na olu dɔw na yɛlɛ awɔ a bɛ y'a faamu voilà n'i b'a ju fɛ yiri kɔni tɛna tunun yiri yɛrɛ tɛ ko sirako de don donc ni sirako don parce que maa minnu b'a fɔ ko n'i sigi yiri ju fɛ k'o dɔ la maaw tɛmɛtɔ o ye faire semblant o ye k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ k'a kɛ o tɛ sira de don donc yiri yɛrɛ tɛ kuma n'a kɔrɔ de don mais a faamuna anw fɛ yen ko yiri de don donc i bɛ sigi a ju fɛ maaw tɛmɛtɔ ayi a tɛ ka kɛ mun kama dɛ a bɛ ka kɛ ne ma se k'a kɛ dɔ b'a kɛ nin yɔrɔ la n bɛ dutigiw dɔw fo walahi dutigi cɛbakɔrɔ dɔw bɛ yen u dalen filɛ bana dilan na a dɔw dalen bɛ kɔrɔ bolo bi maaw fo ne ɲɛ t'a la n t'aw dɔn dɛ mais n b'a dɔn a kɛra maaw fo k'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka nɔgɔya k'aw ye k'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'aw dusu suma k'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'aw sɔn aw yɛrɛ bɛ min kɔnɔ bi a bolo min kan ka kɛ aw ka sɔn fɛn ye quoi maaw dutigiw fo walahi dutigiw banna k'u ka du feere a bilenna u tun bɛ se k'a feere k'u sago k'a nafolo la u ko n'olu ma se k'a du jɔ ko dɔ bɛna b'u la minnu b'u jɔ olu dalen b'o étage kɔnɔ bi a ma kɛ yan ne fa a ma kɛ yan ne ba tuma min na cɛkɔrɔba bɛ taa n'i kun bolila ka taa ka du in to yen a tɛ jɔ bi dɛ nka i banna ka du in kɛ jugu sago ye ba ma kɛ ba tɛmɛ sira ye e n'i ka cɛkɔrɔba ma se ka du jɔ mais a denw b'a jɔ bi
Faut ka dɔ wɛrɛ yɛrɛ jɔ tugun. Faut ka tila ka dɔ wɛrɛ jɔ. Faut ka tila ka dɔ ji. Amidu ne ko jeliw k'o de fɔ m'u ye. An ka kuma ɲɛfɔ m'u ye. Amidu jeliw jansa u jansa u jansa u jansa u yɛrɛ ka wari d'an ma bi u jansa. Jeliw ne ko n ko aw jɔyɔrɔ ye nin de ye. Don min na kuma bɛ kalifa jeliw la. O y'a sɔrɔ dɔnnibagaw bɛ yen koyi. Karamɔgɔkɛ don min na a bɛ fɔ ko jeliw ka kɛ Manden tulo ni Manden ɲɛ ni Manden hakili ye ka kɛ Manden da ye. N ko y'a sɔrɔ a fɔlen don Manden kɔnɔ ko dɔw ye Manden mori ye. A fɔra waati kelen na ko dɔw ka kɛ Manden mori ye o. Donc o b'a yira k'a fɔ ko ne fa o y'a sɔrɔ tubabu moriw bɛ yen dɛ. O y'a sɔrɔ alikuranɛ dungo bɛ yen. Nka a fɔra k'e de ka kɛ kumatigi ye. K'i ka nin bɛɛ bilasira. Tawureta bɛ min bolo o, Injila bɛ min bolo o, Zaburu bɛ min bolo o, Kuranɛ bɛ min bolo o. K'i ka nin bɛɛ bilasira. Pɛri b'a faamu. C'est factuel. C'est-à-dire que quand tu veux kuma minnu fɔ a bɛ se ka digi la dɛ. Mais n'a y'a fɔ a bɛ bɔ ka dalilu d'i ma i bɛ jɔ yen. I ta bɛ kɛ k'i jɔ k'i ɲɛ waga de. Waso tɛ dɛ. Donc Sékou Touré quoi, à défaut de pouvoir anéantir totalement les réalités culturelles du continent, les colons les ont presque vidés de leur contenu authentique et déviés de leur fonction primordiale. Tuma mina, munu nana mene kanke jonye ou desera kanga ko munu rochien. Ma ware dore keu, ye freke kuko langolea, walma kubo minangonode. O la 600. Kuma jara anw ye mais kuma dɔlen tɛ. Bɛɛ b'i k'i yɛrɛ gosi ni lɔnniya ye mais ka taa sɔrɔ i b'i kun kan. O de kama n donna kuma kɔnɔ ni min ye n'a fɔra ko fadenya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ min kofɔ o de ye fa ɲuman sen ka da o sendayɔrɔ la. O ka sira labɔ k'o koma yira. O ka sira kana tunu, o ka miirina kana tunu, o dusukolo kana tunu, ni min fiyɛr'o la o ni kana tunu an na. Bawo ale ye ko kɛ, ka ko fɔ, ka ko yira, a ye ko dɔn, a ye ko kɔrɔ dɔn, a ye nɔ bila, bolo bɛ se ka si min na, hakili bɛ se ka dɔn min na. Donc fadenya ye mun ye? Tubabukan a bɛ fɔ o ma ko émulation. O ye mun ye? O ye k'a kanu ka kɛ maa dɔ ye walima k'a tɛmɛ a tigi la. Le désir d'égaler quelqu'un ou de le surpasser. Ami di ma fadenya kɔrɔ ya. Mais ni fadenya kɔrɔ ma fɔ an ye jeliw fɛ, ka fadenya fɔ an ye ka danfara don ani faden juguya ɲɔgɔn cɛ, fadenya fana bɛ kɛ fɛn lagosilen ye. O de kama an ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn bɛɛ lagosira ka na jigi mɔgɔ la mɔgɔ t'a dɔn. Ni m'u t'a dɔn, Sa Majesté le Grand Saxe nana kuma di Mande Sɛgɛ ma a ka arajo la n'o ye arajo yɛrɛ fɛn min ye. K'Ala ka dali k'a ma lafiya ye, ka kaburu nɔrɔ, ka cɛsiri min kɛ faso ye, Ala ka a jɔ c'est-à-dire Ala k'a jɔ an n'a kow ye. A ye émission fɛn fɛn di ne ma arajo la, émission ninnu bɛɛ dira ka kɛ ni ne yɛrɛ kunkilenna de, c'est-à-dire que a bɛ i lajɛ k'a dɔn ni lɔngo bɛ e la ka sɔn ka émission da o dacogo la. O de kama i b'a sɔrɔ émission minnu bɛ yen nɔ ni ne b'olu kɛ ka daminɛ Bajɛnɛ ka lɛfɛ ni faut que ça change, ale yɛrɛ de kumakan b'a kɔrɔ. A b'a dɔn ni lɔnniya b'i la, ni seko b'i la, wa i bɛ se ka ni ɲa faso ye ni o ye. Ka fo la.
Hamidu a folen ko Hamidu malidenw k'u cɛsiri Mali kana kɛ batimɛsira ye a kunu n'a kun bilenna an ka ngaraw kun bɛ kuma n'a kun bilenna an ka ngaraw kun bɛ bɔ k'u jɔ Hamidu an ka ngaraw bɛ min Ego an ka ngaraw bɛ min kunu masakɛw ko jelitiga ni jelintan tɛ kelen ye Hamidu an ka jeliw bɛ min Ego bɛ min Ashimi ka jeliba bɛ min Ashimi ka tumu maniya bɛ min tumu maniya Kuyatɛ bɛ min ale de ko Sunjata ma ko tuma min na Turamagan bɛ ka Jolofin masa c'est-à-dire que Jolofin kɛlɛ ɲini parce que a fɔra de ko Manden bonya k'a fɔ ko don dɔ Manden bɛna to tariku la ko bɛ latigɛ cɛ min ma ko ye jata de ye k'a dɔ la ni maa taara kɛlɛ la tali bɛ yen wa seginbaliya fana bɛ yen dɛ ko Sunjata ka sɔn ka kɛlɛ da ale ma ka taa Jolofin kɛlɛ kɛ tuma min na Jolofin masa ye dɔgɔyama ta ka jamana sɛgɛrɛ ne ye Manden ye o k'a masa ale t'o dɔn maa si ye ni fɛlɛbɔla tɛ tuma min na maaw taara Sosana tuma min na a bɛ ye k'a fɔ ko kuma gɛlɛyara Turamagan ani Jata ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sunjata ye Turamagan nana a kantigɛ da yira o ye jumɛn ye o ye ka kaburu sen k'i da kɔnɔ k'a fɔ ni kɛlɛ ma d'a ma a tɛ bɔ kaburu in kɔnɔ Sunjata ko a ka kɛ ten Tumu maniya nan'i jɔ de ko wulu farinba ko n'i ka wulujugu faga ko dɔ ta debi k'i la Tumu maniya sababu la Jata seginna a kɔ ka kɛlɛ di Turamagan ma Turamagan taara o kɛlɛ minɛn ta dɔ farala jamana bonya ni jamana se kan Ashimi Goyita ka Tumu maniya Kuyatɛ bɛ min o Tumu maniya Kuyatɛ tuma min na o kɛlɛcɛw taara k'u bɛ taa so san Jolofin ni u ka wari minɛna soma d'u ma ka tila ka wulu don d'u ma ko k'o di Jata ma ko Jata tɛ dɔwɛrɛ fɛlɛbɔla kɔ cɛ o cidenw natɔ ko b'o ci fɔ olu nan'u to miiri la ci seli Tumu maniya ma Tumu maniya nana fɔ de ko i b'a mɛn dɔnkili la nɔ ko suba o suba suba ni masaya jɔn ye ba ye ka wulu kin suba ni masaya Hamidu bɛ nin bɛ ale fila ye ale tɛ nin bamanankan mɛn o kɔrɔ dɔn n'an lajɛ fɔlɔ n'o ye Bajɛlɛ ka lɛfɛ jansa parce que n'a ma jansa a bɛ niveau min na an b'a to niveau 4 san sumani na ne ka bɔ an ka so k'a fɔ ko bɛna o baro kɔni a dɔn ala k'a fɔ ko o baro bɛ kɛ baro gansan ye k'i sigi ten ka o kuma kɔni t'a la o an bɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ma a ko la Hamidu u tɛ sɔn ko jɔn ye ba ye ka wulu kin i ma ye sa Tumu maniya bɛ fɛ ka kɛlɛ bɔ parce que n'a ma ɲɛ ko ni ɲɔgɔn jɔnmaya wale kɛra kunu i tun bɛ to yen dɛ i tɛ na o i tun bɛ jamana ka minɛn fa ye mɛ kuma dɔ la n'i bɛ état de faiblesse la i bɛ wali jamana de kɔnɔ o ka ca n'aw ye aw ma labɛn kɛlɛ kama ka taa n'i ko k'i bɛ minɛn dɔ ta i bɛ to a la dɛ olu kɔni ye min fisaya olu ka ci faso ye nka ci fɔli kuma dɔ la ma a dɔ la i bɛ se ka kara sɔrɔ a la yaasa kara kana ye ko la Tumu maniya ka nin kuma in b'a yira de ko ba ye wulu kin donc a b'a yira k'a fɔ ko minnu taara ci kɛ n'u seginna ka na kɔmasegin na u bɛna ci min fɔ basi ka n'u sɔrɔ yaasa basi ka n'u sɔrɔ Tumu maniya b'a yira masakɛ yɛrɛ la sisan ko Jolofin masa ne yɛrɛ don ani cikɛlaw tɛ ani cidenw tɛ an ka jamana marabaaw ka Tumu maniya Kuyatɛ bɛ min Hamidu an tɛ jeliw fo Hamidu an ka jeliw fo an ka jeliw jansa Hamidu ka jeliw jansa an ka jeliw jansa jeliw ɲɔrɔ ye an ka bi masala kɔnɔna na nka
Rakli jiginke ka mau dobla ka tashi ka no dobla ka miri an sigi kun yode. Amiru nya fiina mali jamana min na be gɛlɛya de kɔnɔ dɛ. Ni waati jamana kɔnɔ den fanba kun kan ka se ka jeni yɔrɔ filɛ. Nka yasa i bɛ se k'o kɛ fo ka taa sɔrɔ bɛn de bɛ yen. O ye aw bɛ ɲɔgɔn faamu. N'o tɛ foyi tɛ n'o tɛ tiɲɛ tɛ yen. O la sa jɔn bɛna se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan. U ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Jɔn n'o ye maa sɔrɔ bɛnbaliso a ko ye don dɔ tonbo ye. Ka bɛn ɲini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw la o ma kɛ maliden fanba ka fɛn ye. U ye min kanu bawo caman kun t'a dɔn ko ninnu tɛ tile fila ko ye quoi. Tile fila ko tɛ dɛ, san ni san ko de don. Dɔw kun ye ko ninnu miiri n'o ye maliden fanba ayi ko ninnu ye biribiri boli de ye ayi bolinijɛ tɛ dɛ, culanin don. Ta dɔɔni sɛdɛ. Dɔw ma miiri ko ninnu ye don jankow de ye. Wa ko sira ka ca. Wa ko sira gunguru yɛrɛ fɛnɛ ka ca. Wa dɔ la yɛrɛ ji bɛ yɔrɔ dɔ tigɛ. Wa kulukayɔrɔ b'a la dɛ. Wa warajuguw bɛ kulu in kɔnɔ. Ni faga min fiyɛ dɔrɔn dɔw ma miiri de ko kula in ye walankataba wula de ye. Ko fuga min don ko walankataba fuga de don. K'a tigɛ man nɔgɔn. Sajugu bɛ yen, jinɛjugu bɛ yen. O la maliden fanba kun kan ka miiri o de la k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ de bɛ se ka to gɛlɛya min filɛ an kan ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Nka yanni an bɛna an da don gɛlɛya ninnu na k'u cogoba an bɛ bi taa daminɛ ni min ye o de ye Mali ye jamana de ye. N y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni fɛn min daminɛna a kɔnɔ an bɛ don k'a fɔ ko bɛ se ka ban wagati jan kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ kisi o kɔlɔlɔ ma. Une solution durable. K'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛna dilan k'a fɔ ni gɛlɛya nana min nɔ kan ko an bɛ se ka wagati jan kɛ ka taa sɔrɔ tɔɔrɔ ma na bilen. O ko man ca Mali la dɛ. Fo n'a jɛra ni kuma jɛra i bɛ se k'a fɔ k'a tɛ yɛrɛ. Amidu i bɛ mun ye bi Mali kɔnɔ maaw bɛ ka kule ko ji tɛ yen. Maaw bɛ ka kule ko kuran tɛ yen. Amidu ni kuran nana mun ye mun ye kule la a bɛ kɛ i n'a fɔ kabi Ala k'an da an ma deli ka kuran ɲɛna. O kuranko gɛlɛya o bɛ ka fara tajiko gɛlɛya kan yɔrɔ dɔ la. Tajiko gɛlɛya n'o kuranko gɛlɛya jiko fɛnɛ gɛlɛya bɛ ka fara. O gɛlɛyaw fɛnɛ taa ni ka sigi librement ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la i hakili sigilen nɔgɔya kɔnɔ o bɛ ka gɛlɛya. Waati kelen maaw bɛ don o don u ka ca minnu kɛ n'u bɛ fɛn sɔrɔ a la n'u jango cakɛdakɛlaba minnu bɛ yen n'u tun bɛ baara kɛ kungo kɔnɔ f'u bɛ ka siri o baaraw la. Amidu a ka kɛ ko nin bɛɛ ye ko gɛlɛnbaw ye minnu n'a bɛ se ka gɛlɛya k'a fɔ ko fura ka sɔrɔ olu la teliya la. Nka an ye mun jateminɛ an nana ye ko jamana ye hakilina dɔ ta wagati dɔ la o ɲɛna ko jamana kɔnɔdenw bugunnatigɛ ka dɔn. U m'o de fɔ ka na ni carte ninako ye. O carte ninako min nana tiɲɛ don k'a bɛ ye ko dɔw yɛrɛ de ye daba kama kɛ ka fili don u ka kow la. Nka a bɛ ye ko fili donna dɔw ka ko la sɛbɛ yɛrɛ la. Tiɲɛnijɛ yɛrɛ. Amidu n'a ma ɲa ko a dabɔlen de don mɔgɔninfin bugunnatigɛ ka dɔn. Ne kɔni ka jate la ni ko o ko nana y'a kɔnɔ k'o ye fili ye Amidu
cɛw fili kan ka dilan dɛ. Bon milliard de donna a la ko a kun ye ko mu buguna tigɛ ka dɔn. Nka fili nana wolo mun de la. Amidu dɔw fa tɔgɔ yɛlɛmana, dɔw ba jamu yɛlɛmana, dɔw yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana, dɔw fana jamu yɛlɛmana, c'est que dɔw n'u fa tɛ jamu kelen na, walima i b'a sɔrɔ dɔw si ka kɔrɔ u fa yɛrɛ si ye. Amidu, olu mɔgɔw dɔw bɛ o kɔnɔrɔ fili kɔnɔ, u bɛ k'a ɲini u sen na, u sen kɔrɔ, k'a ɲini u bolo kɔrɔ yaasa u b'o gɛlɛya min kɔnɔ u ka sama ka b'o gɛlɛya kɔnɔ fo bi ɲɛ ma sɔrɔ o la. U bɛ taa fɔ kiri kɛ, kiri b'a yira k'u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ foyi, u bɛ taa kiri yɛrɛ de kɛ koyi, ka jaabi sɔrɔ kiri la, ka yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin tigilamɔgɔ ale sugu falenna. Ni wulila ka taa se a baarakɛlaw ma k'a fɔ ko nin gɛlɛya de bɛ mɔgɔ dɔ kan, walima ko nin gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan, olu baarakɛlaw yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna koyi, k'o ka identité yɛlɛmana de. Donc ko Amidu a k'a faamu k'a kɛra Amidu Jara ye, Jalo tɛ bilen, k'a ko k'a ka sɛbɛnw kan. O kelen ka fili o bɛna kɛ o denw ka sɛbɛn kan, o fili bɛna kɛ o mɔdenw ka sɛbɛn kan, k'o ka jɛn n'o ye ten k'a filila k'a ko a ka maanifinya taara bolo wɛrɛ fɛ. I b'a fɔ ko adamadenw ka fɛn dilannen tɛ. Jamana ma se ka fura sɔrɔ nin na. Maaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana kɔnɔ, u bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ jamana kɔ kan, a wololen don ka sɛbɛnko gɛlɛyali la i b'a fɔ ko kabako. Ɲɛ tɛ yen. Ne ko n'an ma se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko fitinin ninnu na, an bɛna se k'an jigi da ka ɲɛ sɔrɔ koba jumɛn de la jamana kɔnɔ? An bɛna se ka koba jumɛn ɲɛbɔ? Ne kɔnɔra fili la dɛ. An bɛ taa ji min. N'an taara ji min an bɛ segin ka na. N'an seginna ka na, ayiwa jamana ko in bɛ yen. Amidu an b'u cogoba. Kumakan bɛ sɔn.